Ah. Bonjour, directeur. Oui, ça va, alhamdoulilah, je suis là, Dieu merci. Bon, monsieur le directeur, je pense pas que ni bɛna se ka taa bureau la bi. Voilà, parce que ce matin, n wulila ni malaise dɔw ye quoi. Voilà, n wulila ni malaise ye bi, donc je pense pas ni bɛna se ka taa. Oui, n ye kuma ɲɛfɔ Jalo ɲɛna, a ye document ci n ma. N'Ala sɔnna ma, n yɛrɛ filɛ nin olu de kan tantôt, n bɛna baara bɛɛ lajɛlen laban bi. Il y a pas de problème, directeur, il y a pas de problème. N'Ala sɔnna, n b'a laban avant 18 heures, n b'a ci i ma. D'accord. Merci beaucoup, directeur. Allez, bye. Merci. Ouais. Eh, mon joli, ça va bien? Ko ka ɲi? Bien. Non, ma da la ni bɛna se ka taa baarakɛyɔrɔ la bi. Sɔgɔmada in na e ma ne yɛrɛ wuli cogoya, n ma wuli ni forme ye quoi. Voilà, donc je pense pas que ni bɛna se ka taa. N ye kuma ɲɛfɔ directeur ɲɛna. Donc, n bɛ document ninnu labɛn so kɔnɔ yan nɔ. Voilà, n tɛna taa baarakɛyɔrɔ la bi. Komi ne yɛrɛ tilalen don, an tɛ tila an ka lido dɔ ji. Ee. E tilalen don i ka baaraw la? Tilala pewu. Tobili banna? Fɛn bɛɛ nɔgɔyara? Pewu. Ok. Bon, kabi sisan e jɔ n ka ɲɛf'i ɲɛna. N'an jera, dimi t'a la dɛ. Ɔ, i fɛnɛ b'a to n k'i ci dɔɔni de kɛ. E fɛnɛ jeu o jeu, e bɛ ne ci. E fɛnɛ b'i dege don. Ne bɛ se o. A dɔn ni dimi b'a la dɔrɔn, c'est bon, an ka dabila. Ayi, n tɛ dimi sa. Ok. N'i tɛ dimi, problème t'a la, a bila la an ka la. Voilà. An ka taa fɛ. Donc, kabi sisan an b'a f'i ɲɛna, kuma caman t'a la dɛ. Dimi t'a la fɛnɛ. Ok. Non, e mun de tobi bi? Ne ya. Saga saga kɔ. Saga saga? Ok. Sogo cayara la kɔni. Sogoba de b'a la. Yafa ma, n jo t'a la. E m'a f'i ɲɛna ko dimi t'a la. An ka jeu ba ninnu. Chérie. Ne m'a f'e ɲɛna ko dimi t'a la. Chérie. Ne ko mais mun de kɛra? Han? N ko n tɛ jeu de. Mais ne m'a f'e ɲɛna depuis jeu waga jeu daminɛ wagati n ko dimi t'a la. Ji mɔgɔ bɛ ci ta. Diɲɛ don o don ne bɛ jeu la, hali e tɛ hinɛ ne na tile kelen. N tɛ jeu bilen, a ka ɲi. N tɛ jeu. Awɔ, i bɛ yɛlɛ, i bɛ ne kɛ fatɔ de ye. Ne kɔni tɛ jeu. Non, cɛ fɛnɛ sa bébé. Bon, n jo t'a la sa, y'a ma yafa n ma. I ɲɛ kumunen bɔ sa. Ma chérie, ah, jarabi ma chérie. Ko muso kelen bɛ muso i la, ne m'o ye, ne tɛ se lafiya. Ma chérie, ah, jarabi ma Ma chérie yo, ah, muso kelen ye muso i la, ne m'o ye, ne tɛ se lafiya. E cɛ, chérie, a sera o yɔrɔ bɛɛ ma jeu gansan nɔfɛ. D'accord, ne b'a dɔn min nege b'i la. Hɔn, ne bɛna e ka taa sogo san. I tɛ nin o minɛ sa, o na i den la sa. Han ah, kana taa k'i ɲɛ kumu sa. I b'a dɔn n'i y'i ɲɛ kumu yɛrɛ de, a man di ne ye. Han. Non, i tɛ kelen fara. Ayi, bɔn, ni san na fɔlɔ su. Non, wa wa, a ka ɲi, n tɛ jouer bilen yɛrɛ, a ka ɲi. Eh, ok, problème t'a la. Ne ka wari ɲini kun ye e de ko ye sa. An ka jouer tuguni. A to n fana ka taa n ka baara tɔ laban. An ka jouer tuguni sa, o la n'i ci bi wa ja. N sen t'a la. Ɛɛ, i dɔgɔnin kan ka na, donc n'a nana ko n bɛ so kɔnɔ, i y'a mɛn? N y'a mɛn. An tɛ jouer bilen, c'est fini, a banna. Ayi, Sini an bɛ jouer. Ne t'a la. Papa, o tuma na mariage ko bɛ cogo di? Ee, mariage i n'a fɔ cogo di? Ne ma so mariage ko kuma f'e ɲɛna. Ɔ, mais e ye mariage ko kuma fɔ ne ɲɛna, est ce que a sera fɔlɔ? Ɔ, a ma se, mais e tɛ ka kuma préparation kow la o. Ee Lagare, bon, sisan ne yɛrɛ b'e ɲininka o, e bɛ fɛ an ka préparer cogo di? Ɔ, an kan an bɛna fini min kɛ uniforme, an kan k'o décider, o couleur, o bɛna taga yɔrɔ min na, an kan k'o bɛɛ décider o, ou bien? Ok, donc sisan e yɛrɛ ye jumɛn décider? Ne bɛ fɛ an saba ka uniforme de kɛ. An saba ka uniforme kɛ? Awɔ. O de ka ɲi. O de ka di ne ye. N'o de ka di ye, problème t'a la. I b'a dɔn min ka di e ye, o de ka di ne yɛrɛ fɛnɛ o. Ah, mais an bɛ fɛ k'e ka choix fɛnɛ dɔn dɛ. Ne ka choix? N'a ko ko ne ka choix, est ce que a bɛna se k'o kɛ? N'i y'a dan ne ma sisan nɔ, an bɛ taa sugu la, an bɛ taa wax tafe saba saba ta ninnu kɛmɛ, i m'a ye wa? An bɛ taa an b'olu kɛ dɔrɔn quoi. Ah, wax, hali ni i b'a dɔn ko an tɛ wax muso ye. Tɛ nin na. Wayi, ah, papa mondial. Ne bɛ Lagare, ne ma min kɛ, e b'o kɛ. Lagare, ne b'i kɔrɔmuso in lajɛ de. A to yen sa, f'a ye ka n lajɛ sa. A ka to ka n lajɛ, n ka leçon dɔw d'a ma. N lajɛ, n lajɛ. Ah, madame. Ah, voilà. D'accord. Ɛɛ, o yɛrɛ bɛnna n'a ye. Lagare bɛ ka u ka kɔɲɔko kuma in de fɔ. Walayi, an kun b'a kuma la surɔ. Voilà, d'accord. Donc ko ni aw yɛrɛ ye min décider, an bɛ an b'a kɛ ten tɔ. Ee, i jɔ, ne kɔni. Kan ka uniforme kɛ. N kɔnɔ, ne ka sɔgɔmafini n'a ka sɔgɔmafini tɛ kelen dɛ. Ayi sa. Parce que an ka kɔɲɔ la, a y'a yɛrɛ kɛ komi jinɛ woloso nalen. N'i y'a ɲɛna koyi. Lagare fana ka ɲi koyi. Ko ne kun tɛ i jɔ ka kuma fɔ. Ne b'a fɔ a ma ye o. Ɔ, sisan an ka kɔɲɔ la, u bɛ k'a fɔ ko ee Ayisa, e ma ɲa yɛrɛ, i sinamuso ɲɛna. N ko wala. U ka kɔɲɔ selen tɛ na, juru dɔ ye juru sara ye. Papa, n bɛ kɛ ko jinɛ woloso. Eh papa, mèche perruque ye, perruque yɛrɛ 60 000. Ko deni man di kɔrɔmuso in ye dɛ. Hali ni n kɔrɔla, n fana bɛ to ka n bɔ n cogo na koyi. E yɛrɛ b'a dɔn i kɔrɔla, i kan ka den ten de sa. Ayi, n ma kɔrɔ. Sisan. K'a to ne ka papa bolo. A banna. Ne ni n ka papa. A banna. E filɛ yɔrɔ min na, i kɛra sakɔrɔ ye quoi. Donc i b'a to yen nɔ. Lagare ninnu ye denmisɛnninw de ye. An ka to ka han. I kɔrɔla sa. O bɛ ne ta dumuni kama, e m'o fɔ. Ɔ, o bɛɛ ni tɛ kelen ye. Foronto bɔrɔ mana kɔrɔ cogo cogo, tɛ se o kɛ kelen b'a kɔnɔ. O t'a kolen ye baji la ye. Hali n'a kura ba la. Bon, d'accord, y a pas de souci. Sisan nɔ, aw fila bɛɛ kɔni ni ne ka madame, aw fila bɛɛ ka di n ye. Ne bɛ préféré. Ne ka tɛnɛni filɛ nin ye. I ka salen. E ne ka salen. Salen, ne ye salen de ye, salen. Voilà, ne d'accord. tinɛni de, tinɛni. Donc sisan Fɛn min ka di aw ye, aw ka dépense bɛ bɛn fɛn min ma, a b'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ an ɲɛna. Donc an b'a essayer k'a gérer. Kɔrɔmuso. Bon, comme ne ka perruque bɛ n bolo ka ban sisan, i tɛ 60 000 d'a ma? An fɔ a fini sɔngɔ dun. Ɔ, o ye 20 000 ye. O 62,000, 120 000, e ka 20 000, 140 000. Ko ma caya. Eh, wa sabali sa, ordinateur yɛrɛ da ka gɛlɛn ni fini bɛɛ ye. N k'an bɛna ordinateur de dilan. Sisan sa, i b'a dɔn han, an k'a jateminɛ sa, an ka an ka an ka tɛrɛmɛ, non, an ka tɛrɛmɛ sa. E y'a fɔ ko ne sa wɔɔrɔ. An 1000 bɔ a la. Ee Lagare, 1000 fɛnɛ. An ka 1000 bɔ a la sa. An ka tɛrɛmɛ, an ka caman bɔ a la sa. Kana kunkolo mɔmɔ koyi. An E y'a fɔ kɔrɔmuso. sa ko ne ye sa kɔrɔ de ye, a bɛ t'o de A ma foyi fɛnɛ k'e salen tuguni dɛ. Ayi baba, e b'a dɔn yɛrɛ, hali ni nin ma bɔ, an bɛ n'i kama. A I bɛ tɛ hinɛ papa la. A bɛ yɔrɔ min na bébé, an y'a to ten tɔ han. Sini, ni Ala sɔnna ma, ni n bɛ bɔ bureau la, n bɛ jɔ banque la ka retrait kɛ ka na ni wari ye. Donc a b'aw ka programme bɛɛ gérer o la. Mais attention, a bɛna taa fini kala jɔn de fɛ yen nɔ? Baba, muso dɔ de don sa, a bɛ golf kɔnɔ. A tɛna kala cɛ fɛ sa. Ah mais non, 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 i tɔn ka Ɲininkali kun bɛɛ y'o de ye. Ah, i tɔn k'a ɲɛɲini E dɛ. nana sɔrɔ nin ka keleya banna. Mais e bɛ se ka faamu cogo jumɛn na tailleur bɛ taa muso de fɛ yen? Ah, ka taa walimuso jɔ jɔ ka o fɛn k'i bolo dɔ bɔra ka fɔ mesure ta. Non, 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 j'aime pas ça. An bɛna taa muso de fɛ yen sa. Voilà, d'accord. An tɛ taa cɛ fɛ yen, A ye an b'an taa ka papa dɔn. A ye taa muso dɔ fɛ yen, o k'aw ka fini kala k'a di aw ma, c'est mieux. Ɔ, e yɛrɛ b'a dɔn muso tailleur Voilà. ka ca o. An bɛ taa n'a ye muso dɔ fɛ yen. D'accord, donc E yɛrɛ sisan mesure bɛ taa ta o fɛ yen. Ayi, i mesure bɛ taa ta cɛ de fɛ yen. O bɛ. Non, y a pas de souci, ne bɛ n ka tailleur kɛ wele. An ta ye tailleur muso ye, e ta ye tailleur kɛ. A banna. I fana ta tɛ se ka kɛ muso fɛ yen nɔ dɛ. Ɔ, Ok, an bɛɛ bɛ keleya. c'est bon. Ko An ye i ɲɔgɔn tɛ faamu. 2000 di yan. Eh, Allahu akbar. A ye taa kɛnɛ ma fɔlɔ, n bɛ nin dossier in tɔ laban, après n b'i ka wari d'i ma. Ko 2000. N'a Mais dira wari tɛ n i bɛ kun na waa yan kelen nɔ. di ne ma. Ah dɛ, i fana b'a fɔ a ka 2000 de d'i ma. Ne ye min fɔ, i fana b'o de fɔ. Ɔ, hali ni papa ye 2000 di ne ma, ne fana bɛ ka 1000 de fɛnɛ fɛ. Ɔ, ɔ. Donc Lagare ta bɛ kɛ 3000 ye o la. E bɛ 1000 ta. Wa ne bɛ na n ka daga la, a ka ɲi. Na t'i nɔfɛ sa. Na t'i nɔfɛ sa. Waaw, vraiment. C'est-à-dire ni foyer yɛrɛ de kɛra tantɔ ka cɛbakɔrɔ yɛrɛ de bɛ mɛn si la. Musow bɛnnen don, musow bɛ ɲɔgɔn faamuya. Mais ne yɛrɛ t'a dɔn ne ye min kɛ ko Ala ye ni muso sugu fila di ne ma quoi. Bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn faamu, n yɛrɛ hakili lafiyalen don n ka foyer kɔnɔna la. Rien ne manque. Waaw. Tenere, tenere, tenere tanije. Baba, baba, Chérie, baba. A kɛra cogo di tuguni? Ayi, kuma ana fɛ, walayi, kuma ana fɛ. Ne de bɔra sisan nɔ ko n bɛ taga n ko ka taa sɔrɔ safunɛ tɛ n ka safunɛ minɛn kɔnɔ. Hali ni n ka safunɛ ta, i t'a fɔ n ɲɛna. A bɛ n ka safunɛ ta mun na ka taga a ko? Kuma a fɛ dɛ, walayi, kuma a fɛ. Donc ni n y'a faamu, e bɛ ka nin i plaint tantɔ safinɛ ko de la. Nka a kuma an ka ta o, a ta kun t'a bolo, ne ta de don. Aïcha, que ça soit la première et la dernière fois i ka n'i sigi ka nin kuma ɲɔgɔnna fɔ n ɲɛna, i y'a mɛn? Bi e de y'i da minɛ ka bɔ n da la, ça va pas? Bi de e b'i sigi ne ka so kɔnɔ yan nɔ, ne ta, ne ta. Depuis don min na an n'a bɛ don yan nɔ, n y'i sigi, n ye mun f'i ɲɛna? Ne m'a yir'i la k'a fɔ n k'aw bɛɛ ye kelen ye wa? E tɛ n'i plaint ne fɛ yan foyi la. Safinɛ, safinɛ ye joli ye? 50. E bɛna i b'i plaint yan nɔ k'i dɔgɔnin taara i ka safinɛ de ta. Ou bien e bɛ fɛ k'a yira ne la k'a fɔ k'e n'i dɔgɔnin tɛ kelen ye de? Don min na a bɛ don so in kɔnɔ n y'i lasigi, n ye mun f'i ɲɛna? N m'a f'i ɲɛna n k'aw bɛɛ ye kelen ye? Ou bien toi, tu ne respectes plus, hein? Ne ye mun f'i ɲɛna? N m'a f'i ɲɛna aw bɛɛ ye kelen ni a ta ye min ye, i ta y'o ye, i ta ye min ye, a ta y'o ye. Ne m'a fɔ aw ɲɛna yan nɔ. Ah, c'est aujourd'hui e bɛ n'i jɔ ne ma sisan nɔ ko i ka safunɛ, e ka safunɛ, safunɛ. Hali sɔgɔmada in na ne ma 4000 d'e ma, o bɛ safunɛ joli sɔrɔ? Ou bien i tɔgɔ kura de fɔlen don i ɲɛna, ou bien mun de kɛra? Ne y'a jira i la, i ni Ana bɛɛ ye kelen ne bolo. I ye ne ka muso fɔlɔ de ye, ale filanan ma i fisaya n'a ye. N y'aw bɛɛ kɛ kelen ye. Donc ni n ye aw bɛɛ kɛ kelen, e bɛ fɛ k'a jira ne la k'aw tɛ kelen ye de han? Maintenant, kuma caman wɛrɛ nege tɛ n na bilen. N tɛ fɛ k'i ye yan bilen quoi. Non, n tɛ fɛ k'i ye yan bilen. I bɛ yɔrɔ min na, wuli sisan nɔ, i k'i ka minɛnw cɛ, i ka bɔ. Safunɛ nɔfɛ? Safunɛ nɔfɛ, c'est parce que safunɛ nɔfɛ, e t'a dɔn ko safunɛ tɛ fɛn ɲa. Donc safunɛ tɛ fɛn ye, mais i bɛ n'i plaindre o la k'i dɔgɔnin y'o ta. Safunɛ ye joli ye? Même sɔgɔmada in na ne ma bɔ ka 4000 d'e ma, e bɛ se ka safunɛ joli san o la kɛnɛma? Safunɛ carton kɔni b'an bɛɛ bolo. N ka nin y'an ka so kɔnɔ yan bilen dɛ. Ça va pas. Safunɛ dɔrɔn nɔfɛ, e bɛna manamanakan fɔ yan nɔ. Aw bɛ jɛ safunɛ la, aw bɛ jɛ fu la. Mun safunɛ ko kuma de bɛ yan? E tɛ o, ne de don. Ka kuma mun na? Ne kɔrɔmuso ka ko de don, an jo t'a la tiɲɛ yɛrɛ la, mais i bɛ k'a fɔ cogo min na, o fana t'a solution. Mais an bɛ mun fɔ? Kan'o kɛ sa. I b'a dɔn, n'e ko ko ne kɔrɔmuso ka taa sa, o man di ne ye. Ne yɛrɛ kelen mana to, o man di ne ye. En plus, ne nana ka sɔrɔ aw bɛnnen de don. Ne mana na sisan nɔ, ne ko k'a ka taa, a tɛna faamuya sa han. A ye min k'a f'i ye? A y'a fɔ ne ɲɛna o, an jo t'a la o. Dusu de y'a sɔrɔ sa, mais o ma se k'a fɔ k'e b'a gɛn. Olu man di ne ye o han. Papa, papa, i deli sa han. Sisan du in kɔnɔ yan nɔ, a bɛɛ ye kelen ne bolo. Ne b'o dɔn. Sani e ka na, ne ni i kɔrɔmuso ye min kɛ ɲɔgɔn kan, ne n'a m'o kɛ ɲɔgɔn kan. Ne ni i kɔrɔmuso ye min kɛ ɲɔgɔn kan, ne ni e m'o kɛ ɲɔgɔn kan. An ye ɲɔgɔn faamu. Fɛn min n'a ma deli k'a kɛ bi da, ale bɛ n'i jɔ ne ɲɛkɔrɔ k'o kɛ safunɛ dɔrɔmɛ 50. Anw siɲɛ fɔlɔ de don, a jo t'a la, mais e b'a fɔ cogo min na, o tɛ solution ye. D'accord, Lawale, n'i ko ten tɔ, n y'i ka kuma mɛn. I t'a nɛgɛ. Aïcha, n bɛ fɛ k'a mɛn i da quoi. Papa filɛ kasi la. Non, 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 n bɛ fɛ ka fɛn dɔ de mɛn a da. N bɛ fɛ k'a mɛn da. Yalima i bɛ segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan bilen wa, a ɲɔgɔn wɛrɛ ti kɛ? An tɛ segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan. Ne ko tɛ, ne kan k'ale de ma. Ni ne n'ale bɛɛ de ye kelen ye. Non, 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 là, non, attends, yan yɔrɔ in na, n mago b'ale de ka réponse la. A ɲɔgɔn wɛrɛ bɛ kɛ wa, a ɲɔgɔn wɛrɛ ti kɛ? Fo ka taa kɛ bilen sa, a I b'a dɔn, diɲɛlatigɛ ne de y'a sɔrɔ. Diɲɛlatigɛ baara o baara, n'i b'a kɛ ni bonya b'a kɔnɔ, o de ka di. Ne ye aw bonya o, n ma aw dɔgɔya tile kelen. Mais aw fana kan ka bonya segin ma. Mun de bɛ yen ne tɛ n yɛrɛ faga min ye k'o kɛ so in kɔnɔ nɔ, pour que bɛɛ lajɛlen hakili bɛ lafiya? Mais Papa, ni siɲɛ kelen dɔrɔn, a tɛ se fila sa, a ɲɔgɔn wɛrɛ yɛrɛ t'an sɔrɔ. D'accord, problème t'a la. Ko n'u na kuma de don. Depuis ne nana, a ma ne minɛ fila ye. Problème t'a la, n y'a ka kuma faamuya. A bɛ se ka to yan, a banna. N ɲɛ b'a la, a ɲɛ kumunen don. Taa nɛgɛn sa. Mais n'a ɲɛ kumunen don, e bɛ fɛ ne ka mun de kɛ? Delila sa papa, taa nɛgɛn sa, a fari fagalen man di ne o. Depuis ne nana, an bɛ tulonkɛ yɛlɛ de kɛ, a fari fagalen man di ne sa. Taa nɛgɛn. E ko tɛ. Taa nɛgɛn sa. Delila sa. Bakari.